Bala cogo bɛ di Wajabate Namu. ne bin tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako mun bɛ yen fasiriba n'o ye Bɛni Sherifu ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bɛni ko di Bɛni Sherifu ko n ka foro bɛ n sɛbɛn ma n jiriw b'a dɔn wa b'a dɔn Tiɲɛ. wulikajɔba min ni malidenw kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ don sɛbɛnnikɛla ko ko di a ko fɛn min ye kɛlɛ ye a ka wuli sabula jalaki min n'a bɛ bi an ka jamana sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasi ɲɛmaaw kan o de ye munna an yɛrɛ ti kɔn kɛlɛ ma fɔ juguw bɛ taa bin an ka armée kan sanga ni waati sɛbɛnnikɛla ko ko di fɛn min ye jamana faamaw ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ka taa fara maa hakili juru caanalenw kan jamanadenw ye ŋunankan min bɔ jamana kuntigi la kuma in mɛnna sɛbɛnnikɛla ko kuma in mɛnni a wolola fɛn min na o de ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'a bɛ labɛn k'a nafolo ɲini ni k'a waleya sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye cɛŋana minnu bɛ yen n'olu ye an ka armée ŋanabaw ye n'u ye sarabaw ta an'u ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ i n'a fɔ Elhaji Gamu ani Dj Dako ci bilar'u ma wulikajɔba bɛna kɛ u ko min ma opération Maliko sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye opération Maliko ye an ka jamanakuntigi yɛrɛ président Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ de y'a sɛbɛnni fɔlɔ kɛ n'u ko min ma décret janvier kalo tile 30 tɛmɛnen kɔrɔ dɛ san 2020 sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye opération Maliko ye maa minnu bɛ yen n'olu welelen bɛ Elhaji Gamu Dj Dako ani colonel major Takini sɛbɛnnikɛla ko ka fara fɛn min ye cɛŋana minnu bɛ an ka chef d'état major la an ka sɔrɔdasi ŋanaw minnu golo ka gɛlɛn minnu dɔgɔw ye kɔbaw tigɛ ani ka babaw tigɛ sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen n'u minɛ don nin na u bɛ kɛlɛyɔrɔ la u dalen bɛ bureau kɔnɔ wala u dalen bɛ fɛn min ye détachement la wala u bilalen bɛ yɔrɔ wɛrɛw la a bɛɛ lajɛlen de bi salo kana sa ka marifa d'u ma ka kɛlɛkɛminɛn d'u ma ni k'u bila juguw la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ IBK a ye nin ko in minɛ sɛbɛ la sabula fɛn min ye nin ko min n'a kɛlen filɛ k'a sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw bɛ se ka da ka sunɔgɔ cogo min na sabula maa tɛ se ka dosiɲɛ t'i bolo sanga ni waati tasuma k'i bolo jeni sɛbɛnnikɛla ko an karila ɲɔgɔn na sa o sabula fɛn min ye jugu ye maa minnu bɛ n'olu kɔni bɛna bɛɛ lajɛlen yaala ka don ɲɔgɔn na olu bɛna baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko baara min bɛna kɛ o ye Mali frontière ye an ka marabolo a n'a ni jamana wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen bɛna fara an kan ni ka dɛmɛ don nin jɛkulu in ma n'o ye opération Maliko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye opération ye u bɛna wuli ka jɔ kɛ marabolo minnu bɛ yen n'u bɛ cɛri ninnu na i tulo ma jɔ Gao Kidali Tombouctou Taoudeni Menaka Moti ani Segu marabolo u bɛ cɛri nin na u bɛ tila kulu fila ye kulu fɔlɔ u k'o ma théâtre d'opération est kulu filanan u k'o ma théâtre d'opération centre a kelen bɛɛ kelen bi di Dj Dako ma ka kelen di Elhaji Gamu ma Dj Dako kɔfɛ colonel major Takini ale b'i jɔ yen colonel Elhaji Gamu kɔfɛ général Keba Sangare ale b'i jɔ yen voici la nouvelle stratégie i wasalen don ka tɛmɛ nin kan tɛmɛna ye a bɛna k'i ɲɛna yan o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin wulikajɔ in ye a labɛnnen bɛ sabula sira minnu fɔlen bɛ k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ ani baara ye a bɛna k'o kɔnɔ o bɛ se ka maa wasa kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye marabolo min bɛ yen n'u k'o ma est o ye an ka marabolo minnu ye ni wulikajɔ bɛna kɛ olu kɔnɔ min bɛ se k'a to sɔrɔdasiw ka cɛru sɛbɛnnikɛla ko o ye Menaka Gao Kidal sɛbɛnnikɛla ko olu ka poste de commandement interarmée coopérationnel o bɛ taa sigi Gao théâtre centre o ye kɛlɛbolo min n'o bɛ sigi cɛmancɛ la o kɔni o bɛ marabolo min kɛlɛ kɛ Segu Moti Tombouctou ani Taoudeni olu ka commandement o bɛ taa sigi Sévaré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye troupe ye olu bɛna taa di cɛw ma minnu n'olu kuwalen bɛ kosɛbɛ sɔrɔdasi kologɛlɛ cɛgɛlɛ minnu bɛ yen commandement bɛ taa d'olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ officier supérieur minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛ kɛ kununko ka se sɔrɔ terroriste kan ni u bɛ fɛɛrɛ dɔn u ka kekun u sɔmi ka jan ni sɛbɛnnikɛlaw ani fɛn min ye diɲɛ kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan olu de bɛna baara kɛ kɛlɛ in walasa k'a ɲɛ u kana ɲinɛ dɛ n'u ye nin commandement sigi Laturu masa dɔnikɛla masa kolonifilanga masa suban masa ani minnu bɛ yen n'olu ta dogolen don Mɔriw u k'u bɛɛ wele ka taa fara u kan ka laturu da k'a dɔn attaque bɛ yen sini an ka se ka sigi n'o ye
ala atudu e nan ko e ma bi laturu daga tɛmɛ militaire kan i fɛnɛ SOS ni laturu a b'a fɔ ye ko maa min bɛ kɛ commandement ye a bɛ bɔ sira o sira fɛ bon a ka kɛ officiellement jɔnni bɛ se laturu da la kosɛbɛ jɔnni jɔnni bɛ laturu dɔn o ye gundo ye bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bon n'an m'an labɛn n'an ma nin kɛ juguw bɛna bɛn an ka sini a y'a labɛn i ma fɛn kelen na kɔlɔsi dɔrɔni t'an bolo maa min ye dɔnnibaa ye n'i ɲɛsin a ma ko karamɔgɔ i ni ko karamɔgɔ i bɛ tancogo la a b'a fɔ an ye kalanden i ye maa ye k'i bolo fila kɔrɔ ta ko ye dɔnnibaa ye dɔrɔni t'an bolo min bɛ pan sanfɛ mais dɔrɔni bɛ Mali bolo dɛ dɔrɔni b'an bolo dɛ dɔ sɔrɔ la maa bɛ yen minnu bɛ ayi an ka dɔrɔni bɛna f'i ye o maa bɛ yen minnu bɛ se ka laturu da k'a fɔ bon sini attaque bi yan o de caman bɛ armée kɔnɔ alors o t'an ka dɔrɔni ye wa olu t'u yɛrɛ yira koyi donc on se prépare encore olu bɛ baara kɛ dibiri la justement an bɛ t'olu de ɲini k'u sigi a kama k'u bila a la aw minnu da ye musoko ni nafolo ɲini u k'aw ka baaraw jɔ an ka jamana bɔ bolo la fɔlɔ jɔ i bɛ ka taa kojugu minnu bɛ taa an ka musoko dilannen don muso b'a fɛ ka boli wala n ka wari bɛ nin yɔrɔ in na n ka wari sɔrɔ u k'o jɔ i bɛ kɛlɛko kuma na musoko kuma b'i da tuguni o ka jɔ justement aw minnu bɛ taa o mɔri ninnu senkɔrɔla ɲagaza ni an ka karamɔgɔ ni dɔnnibaaw senkɔrɔla ɲagaza a ka ko kirikaraw la o ka jɔ ten sa an ka kɛlɛ ɲɛɲini mɔriw ka sigara kɛ k'a lajɛ jamana in kɛlɛ se bi sɔrɔ yɔrɔ min a k'a fɔ an ye minnu bɛ yen n'u bɛ dɔnni wɛrɛ kɛ n'u bɛ laturu da u ka laturu da minnu bɛ yen ni boli kuma ta b'u bolo wala boli wuli ka jɔ ta b'u bolo k'a wuli k'a jɔ ale ni an ka bɔ bolo la dɔ kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɛlɛ in ye a wuli ka jɔ bɛna kɛ nka a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bi di maa min ma o de ye chef d'état major de l'armée a bɛ fɔ o de ma fɛn min ye commandement ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ région o région n'o bɛ yen ni kɛlɛbolo bɛna taa sigi yen cɛ dɔ bɛ sigi o ko min ma commandement en second du théâtre sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛlen bɛ décret in kɔnɔ ni k'a ɲɛfɔ siga t'a la kuma min n'a fɔlen filɛ nin ye ni kuma in bɛ waleya général Dako ale min dalen bɛ kɛ ambassadeur ye jamana wɛrɛ a bi ambassadeur ya minɛ a bila a bɛna Mali kɔnɔ ni kana kɛlɛ kelen ma kelen o ma fusa bilen ye a bɛna an y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra awa a bɛ kɛ dɛ général Didier Dako a bɛna n'ale fɛnɛ nana fɛn min ye général El Hadji Gamu u kɛlen bɛ ka bureau dɔ d'o ma climatisé Didier Dako ko a tɛ El Hadji Gamu ko a tɛ clim fɛ o tuma fɛn min y'a ka tanda ye a bɛ taa turu cɛɲɛ kan ale kidali bolo in de bɛ d'ale ma sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ jɔ olu kɔfɛ o ye colonel major Takini sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛ bɛ di ninnu de ma o tuma kɛlɛ fɛɛrɛ a stratégie u mago fɛnɛ bɛ généraux tɔ fɛn o fɛn na n'o bɛ bureau kɔnɔ wala o bilalen bɛ jɔyɔrɔ dɔ la wala fɛn min ye officier fɛn fɛn na u b'a bɛɛ wele ka na kɛlɛ in kɔni a da tɛ to Mali la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye nin cɛ fila ye ka fara cɛ saba kan sɛbɛnnikɛla ko Mali bɛ se k'i jigi da ninnu kan sabula nin kɛlɛ bolo kura min lawulilen filɛ n'u ko a ma Mali ko nin de bɛna munɛ sama ka bɔ an na Bamaɲijugu ni Mafala kule minnu bɛ yen n'u bɛ taa bi an kan o banna an yɛrɛw bɛ wuli sa ka taa bi u kan f'u dagayɔrɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Joseph ne bɛ tigɛ don le reporter fasiriba n'o ye Ousmane Diakité Ousmane Diakité a ko opération coup de poing ale daminɛna ka ban a ko min ye Mali ko ye n'o bɛ ka labɛn min ye an ka gendarme ye olu ye wuli ka jɔ bolo da a ko n'i ye jateminɛ kɛ Joseph nin ko in a kɛmɛ ka malidenw sɛbɛkɔrɔ dimi min ye gendarmerie ale ɲɛma kura min bɛ yen n'o ye région de la gendarmerie de Bamako i b'a ye k'a fɔ colonel n'o ye lieutenant colonel Alpha Yaya Sangare Alpha Yaya Sangare a n'a ka cɛdenw wulila k'u jɔ u y'a yira k'a fɔ Joseph min kɔni Bamako n'a dafɛ dugu ye k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ karange da bɛɛ lajɛlen k'a suwa ko dɔ daminɛna dɛ fasiriba ko a ko min ye nin commandant kura in ye n'ale kɔni sugandira général Soro a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan a ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bolo da gendarmerie fɛn fɛn bɛ Bamako ani Bamako dafɛ dugu la ba kɔni ba ɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ min ye cɛdenw ye k'u lawuli a ko min kɔni ye bamaganciya wale ka taa bila maa min kɔni y'an ka jamana jugu ye n'u bɛ ka fitinɛ jugu wuli terroriste ale n'u dɛmɛbaaw ye ni k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka tigɛ da bɛɛ kan a ko k'a bɛ se ka kɛ a ko kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali bolo a bɛ se ka kɛ wa min ye maa minnu fana tɛ fini na n'o ye civils ye o tuma k'olu fana ka kɛ dɛmɛbaa ye fasiriba ko min ye lieutenant colonel Alpha Yaya Sangare ale ma dan bureau kɔnɔ sigi ma koyi ale yɛrɛ de wulila k'a jɔ a n'a ka cɛdenw wɛnzɛnda in tɛ wa ne kɔni y'a ye n yɛrɛ ɲɛ tenue b'a la marifa dɔ minɛlen b'a bolo
Aranjarsi b'a se la a da furunin bɛ wɛzɛn yanfan in fɛ belebele jamijan je l'ai vu n'i y'a ye weekend tɛmɛnen i b'i ne kun taara ci la Sebekɔrɔ yanfan in fɛ a kwale la hawla wala quwata Dankɔrɔba in kun t'a kɛrɛfɛ min ye o dɔ ko ma ko ça c'est le commandant de la légion a ma se ka dugu la n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn cɛ jamiyanba falen fɛnɛ jɔlen kun b'a kɛrɛfɛ capitaine Lassana Taba voilà n y'o dɔn tout de suite a n'o de bɛ yaala waati bɛɛ mais ale bere de b'a tun b'ale kun na et puis n'ale bɛ opération na ale b'i ɲɛ de kumu maintenant n'i m'a dɔn parce que ne b'a dɔn ni yɛlɛmaga in de ye maa min bɛ lakana baara la i b'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ya lakana baarakɛlaw n'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ u bɛ basijalan k'a la dɛ ale fɛnɛ kɛrɛfɛ Dankɔrɔba in fɛnɛ bɛ yen ale fɛnɛ kɛrɛfɛ Madouwule Dambélé rive droite commandant de compagnie rive droite bon nous ye opération jugu de kɛ n yɛrɛ ɲɛ de y'u tatɔ ye a ma koyi an karila ɲɔgɔn na sa o Jean Sodou Fasiriba ko ni opération coup de poing a ko min ye commandant de la région de gendarmerie de Bamako n'o ye lieutenant colonel Alpha Yaya Sangare a n'a ka cɛdɔn o ko nin ko in bɛ taa kun cɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ nɔ bɔ min ye mɔmɔli fɔlɔ minnu daminɛna Jean Sodou i b'a ye k'a fɔ u ye cɛdenw lawuli min ye gendarmew ye Jean Sodou ni ka wele taama boloda Fasiriba ko nin baara in daminɛna kabini janvier kalo o tile 29 ni ka kun cɛ kunun février kalo tile 3 a ko min ɲini tile damadɔ kɔnɔna la u kɛra sababu ye siganakɛ bɛ maa minnu na maa minnu bɛ ka ɲini gendarmerie ni commissariat de police fɛ u kɛra sababu ye ni ka maa min minɛ o de dagosi ka bon kosɛbɛ Fasiriba ko min ye ni cɛdenw ye n'o ye groupement des transports aériens n'o ye GTA min ye escadron Yamadou Salifou Keita ale n'i ye jateminɛ kɛ compagnie de la compagnie des transports aériens n'o ye CTA ye capitaine Cheikh Saïdou Traoré a ko ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ min ye Bamakɔ pankuru jigikɛnɛ Modibo Keita Jean Sodou u cunna ye waati min na a yemaja dɛ o bɛɛ tun b'a dɔn de u taara yen dogodogoni kɔnɔna bɛɛ mɔmɔ ja ne y'u tɛmɛntɔ ye ne m'u ta fan yɛrɛ n ko baara in daminɛna yen de pankuru fɛn fɛn jɔlen bɛ u y'a pinaw dayɛlɛ k'a bɛɛ lajɛ wo kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen ɲɛgɛn kɔnɔnaw maaw ka sakiw Fasiriba ko santier labanbali minnu bɛ yen dɛ u ka bɛɛ larawe an bɛ yɔrɔ min na sisan u bɛ ka don a bɛɛ kɔnɔ Fasiriba ko a ko ni cɛden minnu bɛ u nimisi wasalen don kosɛbɛ sabu u y'a jira k'a fɔ bamanciya wale digikɛ bɛ an ka jamana la jɔnni ɛlɛ ni ala olu ye layidu min ta jamana ɲɛmaaw ye hali n'u ni de bɛ to a la k'u bɛ jamana in kunbabɔ a ko k'u baara belebele de daminɛlen filɛ Fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye ni cɛdenw ye Jean Sodou ko baara yɛrɛ de ka di u ye i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma sisan n'o ye compagnie de la rive droite ye Madouwule Dambélé ale ni capitaine Lassana Tamba Keita alias Gilbert Djendjere sɛbɛnnikɛla y'o sɛbɛn faut faire attention i bɛ bɔ n kɔkɔrɔ bi yan je vais te livrer à l'officier denmisɛnnin ko de bɛ taa c'est un officier de police judiciaire je vais te livrer i bɛ bɔ n kɔkɔrɔ bi m'a f'i ye mais on a une opération et b'a la ko Gilbert Djendjere ça c'est quoi ça la kibaru Jean Sodou Fasiriba ko a ko nin commandant fila u wasalen don kosɛbɛ sabu danaya mun taara k'a da kan u fana ye danaya ta ka da u ka cɛden minnu kan munumunu salo baaraw bɛ ka boloda a ko k'o dɔrɔn fana kotogo ye capitaine Lassana Tamba Keita ale kɛrɛfɛ min ye commandant du groupement de la gendarmerie i b'a ye k'a fɔ min ye chef escadron Aïssata Maïga ale fana n'a ka cɛdenw tun bɛ yen ka taa bila chef escadron Aïssata Kanikomo i m'o ye dɛ ayi Kanikomo in y'a tɔgɔ mɛn n'i y'o ye gendarmerie bɛ diya i ye m'a f'i ye chef d'escadron wa i b'a dɔn terme min ka di n ye jala min ka di n ye gendarmerie la nin dɔrɔn don chef d'escadron de la gendarmerie nin ka di n ye Alpha Yaya ka passation don ale de tun bɛ ka troupe diriger e tun bɛ yan n ka cɛ dugu bɛɛ sera dɔn ma ale de tun bɛ ka troupe diriger i kunkolo ni ngolo feere tɛ ban n y'a f'i ye gendarme ko i farati n'a ko ouvre le vent m'a f'i ye ani fanfari k'a daminɛ ale de bɛ ka ferme le vent yen ka di u ka terme ninnu an tɛ se o an tɛ se e ma taa munumunu ye ne ma taa munumunu ye n tɛ se o nka n ye min retenir dɔrɔn ouvre le vent ferme le vent tenni kɔni n'a bi don ka taa ci kɛ Basabugu n bɛrɛnin don wa n k'i ka ko de bɛ taa
amanga kuma sɛbɛn la basabugu ko kuma in de b'i da kɔnɔ kuma bɛɛ a kɛra cogo di Fasiriba ko Jɔnsedu min ye ni cɛdenw ye u ye layidu ta n'i y'a lajɛ forsa cɛdenw fana faral'u kan minnu ka baara bɛnnen bɛ min ye bamancɛ wale kɛlɛli ye a ko siga kɔni tɛ min na Bamakɔ dafɛ dugu caman bɛ yen Jɔnsedu k'a daminɛ Safo Ngabakɔrɔ Dura min ye Ngolobugu ka taa bila Jalakɔrɔji a n'a laminiw la a ko taama bɛna boloda kalo saba ni ka se ka ni ɲɔgɔnna sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda kunnafoni filɛ an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Usumani Jakite ale ka sɛbɛnni don Jabate n dontɔ lajɛ n bɔtɔ lajɛ i sigalen b'i yɛrɛ ma